foli bɛ bɛɛ lajɛlen karamɔgɔkɛ i fɔlen don n'i bɛ karamɔgɔ min ka wali jaabi i bɛ i tɛgɛ da a tigi kan wala i ka nin ma faamu dɛ an yɛrɛ de bɛ bɔ ka ala ɲɛfɔ an ye fɔlɔ ala ye jɔn de wala ala ye mun de a kumaden yɛrɛ kɔrɔ an bɛ lamɛnni na ayiwa karamɔgɔ faamuyali sɔrɔla i ni ce o la sabu n'i kun tɛ ne yɛrɛ kun tɛ nin dɔn a ka fitini a kana kusayara ma kosɛbɛ i ko ka ala yɛrɛ de f'i ɲɛna sisan ala yɛrɛ ye min ye ala tɛ sugu ye kulɛri tɛ foyi ni ala tɛ kelen a ma bɔ foyi la fɛn ma bɔ ala fana i y'a faamu karamɔgɔ ala fana sugu tɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na nka a bɛ dɔn de i n'a fɔ i b'i yɛrɛ kun dɔn cogo min na i n'a fɔ ne yɛrɛ fana bɛ n yɛrɛ kun dɔn cogo min na ala b'i dɔn ten nka suguya tɛ i b'a ka faamu i n'a fɔ bamanankan u b'a fɔ ko so dɔn yiri dɔn ko yɛrɛ dɔn ɲɔgɔnna tɛ n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ ala dɔn i b'a ka faamu. Karamɔgɔ n'i ko fɛn ma bɔ a la o fili ye dɛ a y'a da fiɲɛ kɛ ka ni bila adama la a ye ni fɛ adama la ou bien a m'a fɛ dɛ ou bien a y'a bila la cogo di n'i ma fili a y'a fɔ ko a ye ni de fiyɛ a la n'i ko a fiyɛ kɔnɔ a bɛ bɔ da de la dɛ yɔrɔ o tɛ ni ma bɔ a la e ko fɛn ma bɔ a la karamɔgɔkɛ o kuma ka gɛlɛn dɛ yanni ni ma bɔ a la karamɔgɔkɛ i ka nin kuma fana ɲɛfɔli b'a la dɛ e ko a bɛ dɔn i n'a fɔ e b'i yɛrɛ kun dɔn cogo min na e b'i yɛrɛ kun dɔn e ye mɔgɔ ye i bɛ kuma bolo b'i la sen b'i la kɔngɔ b'i minɛ minɔgɔ b'i minɛ e b'i yɛrɛ dɔn ten e bɛ ala dɔn sira cogo di ka fɔ ko nin ye ala ye dalu o yali o yira ko kɛnɛ dɔ b'i bolo n'o ye prévu ye ɲɛfɔli la. Karamɔgɔ fɔlen don i ka nin kuma in n'i yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ dɔ bila ne na fɔlɔ ale tɛ fɛn ye a ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔ a la couleur tɛ suguya fana tɛ e ka kumaden minnu fɔ ɲɔgɔn sanfɛ kan e b'u kɔrɔ yɛrɛ dɔn fɔlɔ donc ni ne ye faamu sa e fɛn ka fɔ de ko ale bɛ dɔn ni cogoya min ou bien lihala min o yɛrɛ tɛ mɔgɔw ka kan kɔnɔ wa ou bien a bɛ cogo di bi bɔ i b'a walawala quoi voilà o tuma n'ale tɛ nin bɛɛ ale yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ voilà n bɛ lamɛnni na y'a mɛn i fɔlen don ko suguya tɛ ko mɛ a bɛ dɔn i n'a fɔ e b'i yɛrɛ kun dɔn cogo min ou bien ne bɛ n yɛrɛ kun dɔn cogo min i tila tugu ko an ka mɔgɔbaw ko so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn no ɲɔgɔn tɛ mɛ jɔn de b'a dɔn fana i ka nin kumaya ninnu ou bien kumaden ninnu karamɔgɔkɛ kan ka walawala dɛ i fɔlen don i bɛ bɔ i b'a walawala ta i fɔlen don n bɛ lamɛnni na karamɔgɔ komi i yɛrɛ y'a fɔ tan ko kuma in a yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ ko bila i la a bɛ n'a fɔ i yɛrɛ bɛ fɛn dɔ dɔn ala la ne tɛ min dɔn a la komi ne ko a ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔ a la sugu t'a la couleur tɛ n'o y'a sɔrɔ e bɛ sugu min dɔn a la walima e bɛ couleur min dɔn a la i t'o fana fɔ n ye i ka n ladɔnniya o la ko o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Karamɔgɔ fɔlen don non i b'o yɔrɔ to yen quoi wala o bɛ se ka kɛ komi baro tɛmɛsenna don wala i ka danaya fɛn dɔ i bɛ a kɛ ten o yɔrɔ la bon e ka danaya fɛn dɔ dɛ ne ye ɲininka de komi ne t'a dɔn quoi i ka bɔ i bɛ ala nin ɲɛfɔ ne ye ala in yɛrɛ ye mun ye ne mago b'o de komi e ko couleur tɛ fɛn tɛ a ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔ a la suguya fana tɛ bon n'i y'o fɔ kan o kan na est-ce que o bɛ yen wa o fɛn tɔgɔ o bɛ se ka fɔ kan jumɛn na e dun tilala tun ko a bɛ dɔn ko i n'a fɔ ne bɛ n yɛrɛ kun dɔn cogo min na est-ce que nin kuma fila o bɛ se ka ɲɔgɔn ta wa fɛn min bɛ yen fɛn tɛ suguya tɛ couleur tɛ e tilala tun ko o bɛ dɔn bon o bɛ dɔn ne bɛ kɛ de ɲininka kɛ wala ne bɛ lamɛnni de la fɔlɔ i bɛ bɔ i b'o ɲɛfɔ n ye quoi a ye fɔlen don sinon ne ka non ayi dɛ karamɔgɔ sugu tɛ fɛn min na i b'o dɔn cogo di ale ma kuma ala kan koyi ale tɛ kuma ala kan silamɛ de bɛ ka fɛn ye ala ye silamɛ ko ala bɛ dɔn
ala bɛ dɔn sira min fɛ silamɛ kana n'o de e ko fɛn ma bɔ a la fana ko a y'a da fiɲɛ min kɛ ka ni fiyɛ adama la o ma bɔ a la wa wala fiɲɛ min bɔra a la a ye da ni min fiyɛ ka bɔ a la o tɛ o ma bɔ a la donc silamɛ de b'a ka ala ɲɛfɔ ale ka fɛn tɛ ala ye o wala silamɛ de ala ye arabukan de ye arabu de nana ni ala kumaden ye donc anw dun fɛ ni ye a ta ale kumana e ko k'a bɛ dɔn fana i n'a fɔ mɔgɔ b'i yɛrɛ dɔn cogo min n'a ye e ka kuma ninnu ferekelen don e de b'i ka kuma ninnu fereke bɔ fɔlɔ parce que n'a bɛ dɔn i n'a fɔ mɔgɔ bɛ dɔn cogo min na ne bɛ kuma ne bɛ ji min ne bɛ sunɔgɔ ne bɛ jinkɔn ne bɛ bana ne bɛ sa o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc n'i ko k'a bɛ dɔn i n'a fɔ ne bɛ dɔn cogo min na fereke bɔra dɛ e de kuma in bɛ e de bolo toujours. karamɔgɔkɛ e fɔlen don n ka réseau fɛnnen don dɔɔnin o de kama n ka bugɔliw bɛ ka suma quoi non wala i bɛ se ka bɔ i b'a ɲɛfɔ yɛrɛ de wala i bɛ bɔ i b'a ɲɛfɔ komi e ko suguya tɛ fɛn tɛ a ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔ a la mais e tilala tun k'o bɛ dɔn i n'a fɔ ne bɛ n yɛrɛkun dɔn cogo min o de kama n bɛ ka lele ka kumaden ninnu na quoi i bɛ ka min fɔ tan fɛn tɛ suguya tɛ couleur tɛ a ma bɔ fɛn na fɛn fana ma bɔ a la an bɛ lamɛnni na. karamɔgɔ i yɛrɛ folen don o basi tɛ yen ne bɛ ka kuma minnu fɔ ne bɛ ka kuma fɔ ni dɔnni kuma de ye kumakan tɛ fɔdala tɛ ne ta a bɛ ye ɲɛda la ɲɛden fila de b'a ye bilahi talahi i ɲɛ bi e bi mɔgɔ ye cogo min na dɛ bon ala b'i ye ten de bon o dogolen de don a fɔra dɔnni ye fila de ye zɔhiri ani batini dɔnni dogolen ani min bɛ kɛnɛma bon min bɛ kɛnɛma hali an ka silamɛ minnu bɛ kuranɛ kan na olu t'a dɔn a dogolen de olu fana bɛ kɔma hali e bɛ ka min fɔ e bɛ ka ngo kala min kɛ dɛ n t'a dɔn ni kɔni i bɛ ka ngo kala parce que ne bɛ ngo sɛbɛnni na ngo kala in sɛbɛnni min e bɛ ka sɛbɛnni min kala o ye sɛbɛnni de ye sɛbɛnni ja dɔnni ja de ye sɛbɛnni ye o de b'i bolo i bɛ k'o kala mais ko yɛrɛ de ɲɛ dogolen don e yɛrɛ la a bɛ ka ni min kala waliju dɔ de ye nin sɛbɛnni bɔ kuranɛ kɔnɔ ka fɔ ale b'i dɔnni a b'a kalama mais a bɛ k'a yira a bɛ k'aw fana de kɔrɔ a ka bɔ a kalama n'a bɛ ka silamɛw de sɛgɛn n'a kuma ye a bɛ ka tiɲɛ de fɔ maaw yɛrɛ t'a dɔn cogo di a kɛra tiɲɛ ye wa n'i b'a fɛ k'a dɔn i bɛ na de ne bɛ yan ne bɛ julafun don i bɛ na n bɛ sira de don ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a dɔn cogo min na k'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin de ye alahu ye parce que n'an tora debe la ta kuma caman ye an tɛna ɲɔgɔn faamu fo tiɲɛ yɛrɛ de ko yɛrɛ ju de ka taga yɔrɔ la n'i b'a dɔn ni parce que bɛɛ ka ɲinifɛn tɛ kelen ni a ka ɲinifɛn ye tiɲɛ de dɔɔnin ye tigitigi alhamdulilayi i bɛna tiɲɛ dɔn n'i ye tiɲɛ ɲinina de i bɛ tiɲɛ ye mais n'i tɛ tiɲɛ ɲinina f'i bɛ diinɛ lagosi la e t'a ye parce que e ka laɲini tɛ yeli ye t'a dɔn i bɛ k'a faamu. karamɔgɔ mini kɛlɛtigi to fɛn na quoi wala sinon e ka kuma in ferekelen don i ko lɔnni kuma a bɛ ye cogo di ko nin lɔnni kuma ye non e de ko lɔnni kuma lɔnni kuma in wa waraka kɛ sisan komi an ye e kodɔnnaba ye donc o lɔnni kuma e b'o waraka an k'o mɛn parce que e fɛn min sugu ma dɔn a tɛ dɔn sugu t'a la donc i kɛra tuguni ka fɔ tuguni i b'i yɛrɛ dɔn cogo min na k'i b'a dɔn ten i b'i yɛrɛ dɔn cogo min i b'a dɔn ten bon e ka lɔnni kuma komi aw ye kodɔnnabaw ye aw jija aw k'i ka kan in walawala an ye kosɛbɛ quoi walawala k'an ka faamu aw kodɔnna ninnu n'aw bɛnna dɔrɔn aw b'an kalan kosɛbɛ i bɛ mɔgɔ ye cogo min na ala bɛ ye ten e ka ala yɛrɛ i bɛ fɛn min ye ten i kɔrɔ sugu b'a la o i bɛ fɛn min ye ten sugu b'a la ja o dɔw a ɲɛfɔ a ɲɛna sugu b'a la o kɔrɔ ko i b'a ye cogo di alihala bɛ cogo di o la n'i kɔni bɛ fɛn fɛn ye n'i bɛ mɔgɔ ye sen bɛ mɔgɔ la bolo b'a la ɲɛ b'a la a bɛ kuma wala i ma ya senkɔniw ni bolokɔniw o la ɲɔgɔnnaw donc sisan karamɔgɔ a ɲɛfɔ donc o kɔrɔ ko sugu b'a la o la fɛn fɛn bɛ ye sugu b'o la a sugu fɔ a ɲɛna o la sa. karamɔgɔ ne y'o de f'i ɲɛna o ko a dogolen de don n t'a dɔn n'i ye yɔrɔ in mɛn ko dogolen de don dɔnni de don a dogolen de don ni ma dɔnni ko kuma fɛ yan min dogolen don ani min bangenen don cɛ de m'o yɔrɔ faamu de hali e yɛrɛ don dogolen don i yɛrɛ kun na ne ko n ko dɔnni i b'a fɔ k'i b'i yɛrɛkun dɔn cogo min na est ce que e b'i yɛrɛkun dɔn e bɛ se k'i yɛrɛkun fɔ ne yan parce que ne ye yɛrɛkun dɔn f'i ye n t'a dɔn parce que ne bɛ ka yɛrɛkun dɔn min f'i ye ne t'a dɔn ne b'o dɔn fɔlɔ yɛrɛ n b'a fɛ k'i yɛrɛkun fɔ ne e yɛrɛ ye mun de ye e k'o fɔ ne kan.
loni ni yida ke iri ma fo san ko ibe ala yinyela ina fo ko be moy to mina o ay ibe moy to mina ko ko subu bola o loni mi dugolo do akise kala bo loni dugolo mi tise kala bo karamo ala bo ke an ga fam ni ay an bora dinena ay libru kalanka o ama loni dugolo ni ye kwa do yidi ke loni dugolo wora ka ni wala sa nga fam karamo ko le donc état de fondala mais ñexé fla de baye mais boy ga wala ke wala sinon ne mani fam de ere ko fente ama bo fena fena bo ala couleur te abena ko subi ha fanante quoi ya fo to non e cla tu go ñexé baye e de la ga ñe ka fendo e ka fo couleur de to la hein tu cla tu go doni kuma de we kila tu ko negative soro yoro dollar do kibe julo no ifole no donc ale se ka foko niveau de irane na dro asubiya te ka foko comme yere go subiya te ka ba ori kama ngoima ibi ka kuma de mi fo iga ni ka koro don ko voilà to mi de subiya clote e de la gagner ka fen ni ai ka foko clote tola yɛrɛ kun dɔn o mun ye wala nin bɛɛ ɲɛfɔ tan komi nin kuma ninnu bɛ da yɛrɛ kun dɔn ne kɔni b'a dɔn ne ye mɔgɔ ye n bɛ ninakili n bɛ miiri n bɛ tasi n bɛ dumuni kɛ n bɛ ɲɛnamaya kɛ n bɛ ɲuman kɛ n bɛ juguman to ne t'a dɔn yɛrɛ kun dɔn ye min ye o n bɛ n bɔkolo n b'o wale ɲuman dɔn n bɛ n fa bonya n bɛ n ba bonya ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ yɛrɛ kun dɔn cogo min na o fana ɲɛfɔ an ɲɛna tan quoi wala i kana kumaw fereke ɲɔgɔn na quoi e ko ala bɛ ye i n'a fɔ mɔgɔ bɛ ye cogo min na donc fɛn min bɛ ye o kɔni o sugu dɔnnen don ni lɔnni kuma de don a lɔnni waraka komi aw ye kodɔnnabaw ye aw an b'an sɛmɛ aw la ka kodɔn sɔrɔ aw fɛ a walawala an fɛ karamɔgɔ Abdulaye Kulubali e ko nin y'o ye ko tiɲɛ an bɛ ka tiɲɛ fɔ mais an t'a dɔn ko a bɛ ko nin tiɲɛ kabini sɔgɔma in na i ma fili ɲɛ b'i la i bɛ ka nin fɔ quoi e mago b'a la i kana walawala y'a mɛn wala an bɛ lamɛnni na sinon i ka nin ne ma nin faamu ni ɲɛkisɛ b'a ye kɔni couleur kɔni b'a la sinon e de ko couleur t'a la dɛ a ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔ a la suguya fana tɛ mais ɲɛkisɛ b'a ye i bɛ tila tugun ko dɔnni kuma de don e fɔlen don wala karamɔgɔkɛ e fɔlen don komi i ma se k'a fɔ i da bɛ ko dɔnni wala dɔnni yɛrɛ ye mun ye a bɛ fɔ mun ma ko dɔnni o bɛ lɔnni a bɛ fɔ mun ma ko lɔnni ala kumaden yɛrɛ a bɛ mun de ko fɔ ala mago b'o la quoi i fɔlen don alhamdulilayi karamɔgɔ ɲado ne ka kuma sadari lamɛnnu na n b'a fɛ ka sadari n dalen don a la k'a fɔ k'e de ye ɲininikɛla ye e bɛ ka min ɲini n'i bɛ ka ɲinini kɛ i bɛ yeli kɛ n'ala sɔnna ne y'a f'i ye de n ko n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko a dogolen don n'a dogolen don ni ne y'a fɔ aw ye sisan est ce que o t'a bɔlen dogoli la n'i b'a fɛ k'a dɔn dɛ i b'o de fɔ ne ye ne bɛ sira don i kɔrɔ a dɔnni na u bɛ mali caman u yɛrɛgɛrɛ don mali sadiri karamɔgɔ ka lasigidenw bɛ mali fan caman fɛ i bɛ yɔrɔ min na tigitigi dɛ i b'o de fɔ ne ye ne bɛ sira don i kɔrɔ ne bɛ ka min f'i ye dɛ siga t'a la olu fana b'o de kelen dɔn ne bɛ sira de don i kɔrɔ min ka surun i la i ka taa ɲini k'a dɔn i y'a faamu hali ni paase t'i kun na ni i y'a fɔ n ye ni a se bɛ yen n b'a d'i ma n b'a wari ci ma i bɛ taa n'i b'a fɛ k'a ɲini k'a dɔn dɛ n kan b'o de ma n'i b'a fɛ ka tiɲɛ de ɲini k'a dɔn n b'a wari ci ma bilayi t'a la i bɛ taa k'a ɲini k'a dɔn ni tiɲɛ don ni nkalon don i yɛrɛ n'o dɔn parce que yamaruya tɛ ne bolo k'a kuma f'i ɲɛna sira de bɛ don i kɔrɔ i b'a sɔrɔ cogo min na t'a dɔn ne bɛ ka kuma faamu. non e yɛrɛ bɛ yan o kuma e t'a dɔn e yɛrɛ bɛ yan ni e bɛ yan ka ban e ye kodɔnnaba ye an bolo yan ka ban a ma se e ka sira don ne kɔrɔ wala an bɛ yan e b'a ɲɛfɔ an ɲɛna dɔrɔn an k'a dɔn cogo min na e yɛrɛ y'a dɔn cogo di i b'a dɔn cogo min na e kan k'o ɲɛfɔ an ɲɛna fɔlɔ sinɔn an ka se karamɔgɔ wɛrɛ ma e yɛrɛ y'a dɔn cogo min na de e kan k'o de ɲɛfɔ an ɲɛna fɔlɔ wala a bɛ cogo di. karamɔgɔkɛ e yɛrɛ ka nin kuma ye kabako de ye quoi fɛn min bɛ yen o tɛ se ka ɲɛfɔ
mais fo ni wula ta yɔrɔ dɔ la nin ye kabako yɛrɛ o b'a yira aw bɛ ka fɛn wɛrɛ de kɛ quoi min tɛ kuranɛ kɔnɔ ou bien min tɛ hadisa ninnu kɔnɔ sinon ni ko ala ko kɔni san o san diɲɛ silamɛw bɛ ka ala san ni wari bɛ min kun dɔrɔn o bɛ taa san yɔrɔ la ka taa sitanɛ danga k'a bɔ mais ni aw ko ko yecogo wɛrɛ b'aw bolo a na kɛ aw fana ye kira dɔw ye ou bien aw ye nabi ɲuman dɔw ye komi a bɛ se ka kɛ lafɔba ko a ma ban halisa kiraw bɛ yen a ye fɔlen don i kun sera k'a ɲɛfɔ an ye sa an tun b'o de mɛn i ko ko ne k'a ɲɛf'i ɲɛna i ka vocal dɔ i ko ko e yɛrɛ dɔn ko e ye mɔgɔ ye sen min bolo bila i bɛ ji min i b'i fa de b'i ba dɔn ne b'a fɛ k'i e tɔgɔ yɛrɛ i b'i bolo sin i tɔgɔ la i yɛrɛ farikolo la n'i sera k'o kɛ a fɔ ma ko e b'a dɔn parce que tɔgɔ min b'i la dɛ tɛgɛ de bɛ si a la k'a filɛ nin de ni tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye y'a ye n'i sera k'o fɔ sisan a bɛ n'a fɔ o bɛ bɛn yɛrɛ dɔn ma parce que i bɛ ka nin min fɔ nin ye e buruju de ye i fa ni ba ni mɔkɛ ninnu o i bɔnnaw de ye o ni e yɛrɛ jɔlen i mɔgɔ kuturu de jɔlen ko dɔn e yɛrɛ min filɛ nin i bɔnna ko tɛ dɛ foyi de tɛ e yɛrɛ de ko do fɔlɔ o yɛrɛ de dɔn kan n b'o de ma i ka t'a la i ye tɔgɔ wɛrɛ min b'an bolo an tɛ kira ye dɛ mais maa ɲumanw ka dɔnni de b'an bolo kiraw ye dɔnni min dira kiraw ma dɛ maa ɲuman dɔ de b'an bolo o y'an karamɔgɔ ye o de y'o dɔnni yira anw na kiraw nana ni la ilaha illallah dɔnni de o dɔnni de b'an bolo n'o bɛ bɛn e yɛrɛ kun dɔnni ma n'i t'o dɔn an b'an yɛrɛ dɔn anw ye min ye dɛ an b'o dɔn ne bɛ se ka n tɛgɛ sin n yɛrɛ tɔgɔ la n yɛrɛ la n'i bɛ se k'o kɛ o kɔrɔ k'i b'i yɛrɛ dɔn. karamɔgɔkɛ kuma sa o la e y'a lɔn cogo di e y'a lɔn cogo min na e ko ɲɛ b'a ye i y'a dɔn cogo min na mɔgɔ min kalan lɔn cogo la o ɲɛfɔ ka tɛgɛ si tɔgɔ la ne tɔgɔ sigilen filɛ n tɔgɔ la n tɔgɔ filɛ sanfɛ n gan don ne tɛgɛ si ne fila la a banna ne ma foyi dɔn bilen a ɲɛfɔ quoi komi aw ye kodɔnnaw ye quoi kodɔn kuma fɔ an ɲɛna an bɛ min faamu quoi wala walawalali k'an ye an bɛ min faamu. karamɔgɔkɛ i fɔlen don ne min ɲininka nin si la kiraw na ni la ilaha illallah ye i b'o bɛɛ kalama et puis ne fana b'a kalama i y'a mɛn ne wolo silamɛya kɔni n'i tɛmɛna kuranɛ min kan i fɛ ka dɔ wɛrɛ de fɔ wala o y'i bɔlen a kɔnɔ pepu i y'a mɛn jɛgɛ bɛ ɲini bada de la mais ne ko e bɛ taa kulu sanfɛ dɔ wɛrɛ b'i bolo yen dɛ wala o kɔni t'o ye quoi n'i tɛmɛna arabuw ka dankun sɔn ni fɛn ninnu kan ayi k'a fɔ e bɛ na ni dɔ wɛrɛ ko e bɛ yɛrɛ dɔn ni anw t'o dɔn ou bien ni ne t'o dɔn e b'i yɛrɛ dɔn o ye kabako kuma ye dɛ o yɛrɛ dɔgɔyalima ye fɔlɔ o b'a yira e b'i yɛrɛ dɔn ne tɛ n yɛrɛ dɔn quoi ko maa ɲumanw aw ka maa ɲumanw bɛ tɛmɛ arabuw kan olu de ma nana ye bɛna maa ɲuman ko kuma jumɛn de fɔ i n'a fɔ ala yɛrɛ y'a fɔ aw ka kuranɛ kɔnɔ cogo min ko aw k'ale kan minɛ ani aw ka kira kan minɛ aw kana fɔ ko dɔ wɛrɛ ko aw bɛ t'o fɛ a bɛ tan non ala ye min fɔ dɔrɔn aw bɛ t'o de kɔ e filɛ ka kuma minnu fɔ e sa a bɛ kuranɛ kɔnɔ o de kama wabiya ninnu b'aw bɛ kafiriya quoi ka sɔrɔ olu de bɛ silamɛya in yɛrɛ kan karamɔgɔ komi e yɛrɛ ko k'i tɔgɔ ye Ngandu a bɛ fa jumɛn fɛ e farikolo la o bɛ yɔrɔ jumɛn na i k'o yɔrɔ jira n na parce que an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na kɔni fo k'a jira n na mais a yɔrɔ fɔ an ye parce que an yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔn e b'a fɛ ne ka i jɛ sa n tila ka i ka jaabi kɔ o jaabi n tila k'i ka kuma jaabi kɔ ne dɔɔnin sɔrɔ cogo min na n tila k'o ɲɛf'i ɲɛna. silamɛya k'a fɔ i b'a pratiquer ou bien k'a boloya k'a fɔ e bɛ pan kuranɛ kunna k'i bɛ bɔ ni dɔ wɛrɛ ye kɔni ayi anw kɔni t'o dɔn silamɛya wala anw t'o dɔn ye quoi i y'a mɛn an bɛ min dɔn dɔrɔn o ye o de ye hali n'i nana ni dɔ wɛrɛ o y'i pannen ye kotigi de kunna quoi komi diinɛ ya faamuyalen don a bɛɛ dilannen don n'i y'a ye i bɛ pan a kundu kunna kɔni k'a fɔ e bɛ na ni dɔ wɛrɛ ye ko o de ye e ta ye ko maa ɲuman
kabaku dun vraiment karamɔgɔ ne tɔgɔ ye bɛnkan dɔrɔn de ne ye n diya n bɛ n tɔgɔ wuli ka bɔ n na sisan ka tɔgɔ wɛrɛ da n na o sariya n bɛ taa sariya sira fɛ dɔrɔn n bɛ taa jugement supplétif kɛ tribunal la n bɛ n tɔgɔ bɔ n na quoi ka tɔgɔ wɛrɛ da n na quoi wala ne tɔgɔ o tɛ koba ye quoi wala i ka ala ye ɲɛfɔba ye ne tɔgɔ ye bɛnkan ye n'a ye n diya n bɛ n tɔgɔ bɔ n na ka tɔgɔ wɛrɛ da n na tɔgɔ tɛ foyi ye ne la tɔgɔ ye dɔrɔn k'an lɔn k'an bɔ mɔgɔ tɔw cɛ ma ala bɛ lɔn cogo di ala bɛ lɔn cogo di a bɛ ye cogo di e ko ka sugu tɛ dɔn sugu t'a la kɔlɔ t'a la kulɔ t'a la e bɛ tila k'a fɔ k'a bɛ ye fɛn o fɛn n'a bɛ ye ɲɛnamaya kɔnɔ sugu b'a la kɔlɔ b'a la karamɔgɔ ko tɔgɔ ye ko i tɔgɔ ye bɛnkan de tɔgɔ ti mɔgɔ la e bɛ ka min fɔ o ye bɛnkan de mɛ tɔgɔ wɛrɛ b'e la ala yɛrɛ y'i tɔgɔ wele cogo min bɛ yen i ni min o dɔn e tɛ se ka ala dɔn fiyewu parce que tɔgɔ fana bɛ ala la ala fana ye ala de tɔgɔ ye alahu ye n'i y'o dɔn o min bɛ yen dɛ o bɛ e yɛrɛ la f'i k'o de fana dɔn n'i y'o dɔn i bɛ sɔrɔ ka ala yɛrɛ dɔn i y'a faamu n'i b'a fɛ ka dɔn ne ye dɔɔnin sɔrɔ cogo min na n'i b'a fɛ k'o de dɔn walasa i k'a sɔrɔ alihamudulilayi n b'o de ɲɛf'i ɲɛna i n'a fɔ n bɛ ka sira di o kɔrɔ cogo min na n'i b'a fɛ k'a dɔn de a fɔra ko ka dɔɔnin ɲini depuis bamanan kɔnɔ ko fo kasange n'i b'a fɛ k'a dɔn de i bɛ sira ɲini an bɛ sira dɔn ɲɔgɔn kɔrɔ ni ala ka jɛ karamɔgɔkɛ kuma sɛbɛla m'a fɔ a ɲɛna sa n bɛ n faamusa e yɛrɛ tɛ kuma kuranɛ kɔnɔ ala ye tɔgɔ jumɛn da ne la ko arabu ala ko nana sɔrɔ ne ma tɔgɔ da n yɛrɛ la arabu ala nana an fɛ yan tuma jumɛn o y'a sɔrɔ anw ma tɔgɔ da wa anw ye arabu ala ko dɔn tuma jumɛn bulufinw ye arabu ala ko dɔn tuma jumɛn u fɛ yan o y'a sɔrɔ tɔgɔ ma da foyi la wa nafa t'i ka baro la quoi e min ko k'e kodɔnnaba ye ko e bɛ ka kodɔn kuma fɔ e yɛrɛ dɛsɛra k'i yɛrɛ walawala karamɔgɔkɛ nin gɛlɛyara dɛ e kulubali min b'e la ala de y'o da e la ko e bɛnbaw de y'o da e la ka fɔ yan ko mɔgɔ arabu ala mana sɔrɔ e y'a fɔ ko mɔgɔ wa e yɛrɛ a fɔra e ma ko adama ka sɔrɔ arabu ala nalen de a fɔra e ma ko adama e sɔnn'o ma a fɔra e ma fɔlɔ de ko mɔgɔ ka sɔrɔ arabu ala ma fɔ ko adama a ye kuma sɛbɛlama fɔ a ɲɛna sa n bɛ min faamu sa ne yɛrɛ ɲɛna ko e bɛna ala yira an na e ko k'e y'a ye k'i b'a ye i ɲɛ la i bɛ fɛn min ye i ɲɛ la i kan k'o sugu yira an na soli ka kɛ paraphrase fɔ ye nafa t'a la i b'o dɔn i bɛɛ sɔrɔ ka ala yɛrɛ dɔn e y'a dɔn cogo di e yɛrɛ ma se k'o yira an na fɔlɔ e yɛrɛ y'a dɔn cogo min na e yɛrɛ ma se k'o fɔ e y'a dɔn cogo di e ɲininkali o de la o e yɛrɛ kɔni ta ye jɔnni ka nin kɛ i b'a dɔn jɔnni ka nin kɛ i b'a dɔn karamɔgɔ ye kulubalikɛ nin gɛlɛyara dɛ k'a fɔ ala y'an ka dugukolo sanfɛ a san joli ye ɲinan ye yali ala y'a sɔrɔ tɔgɔ ma da wa n'anw de ye saya tɔgɔ da est ce que arabu ala a b'a fɔ ko saya de a t'a fɔ ko saya o anw de tɔgɔw da yan ka bɛn n'an ka jamana lihala n'an ka mɔgɔya lihalaw ye i bɛrɛnnen to don kuranɛ kɔnɔ quoi n'i tɛ kuranɛ dɔn tiɲɛ la paraphrase ninnu ci t'a la quoi e ko k'e ye ala dɔn i ye ala dɔn sira min fɛ ala dɔn sira yira an na dɔrɔn e y'a dɔn e b'a ye e n'a bɛ kuma e b'a sugu dɔn i ko ko sugu t'a la i tilala k'a fɔ k'i b'a ye i bɛ fɛn min ye i b'o sugu dɔn kɔni e dɛsɛra k'o yira an na tɔgɔ ala ma tɔgɔ da yan dɛ ala nana sɔrɔ tɔgɔ bɛɛ dalen don anw de y'a fɔ yiri arabu t'a fɔ yiri arabu ala ye yiri fɔ arabukan de la ye i y'a faamu anw de y'a fɔ ko mɔgɔ arabu ala tɛ mɔgɔ fɔ cogo dɔn a b'a fɔ arabukan de la ye voilà n'i bɛ ala yira an na soli ka kɛ kuma mele kelen fɔ ye e dun ko kodɔn kuma de don e dɛsɛra ka kodɔn kuma yɛrɛ walawala fɔlɔ tiɲɛ la i ka baro in kɔni ci nafa t'a la quoi an tɛ ka tɔnɔ foyi sɔrɔ a la karamɔgɔ yɛrɛ ko aw ma da kuranɛ na e ko ne tɛ ka kuma kuranɛ kɔnɔ parce que ni ne nana kuranɛ kuma f'i ɲɛna e tɛna da e ma da fɛn min na e t'o minɛ o komi i b'i yɛrɛ de dɔn dɛ i tɛ se k'a fɔ k'i t'i yɛrɛ dɔn bon i b'i jɔlen min kɛ ne bɛ kuma n'o de ye parce que dɔnni yɛrɛ de b'an na koyi ala yɛrɛ dɔnni ani yɛrɛkun dɔnni an b'o de dɔn kɔsɔ tɛ dɛ ala yɛrɛ barika la an b'o de dɔn an n'an ka kotigiw barika la i y'a faamu bon dɔnni tɛ an tɛ taa ne kuranɛ kɔnɔ fɔlɔ i ko mɔgɔ nana sɔn ni adama ka na o kɔnɔ mɔgɔ cira mɔgɔ nana adama ɲɛ
adamaden nane ko fa foro mɔgɔ o ko kuma fana tɛ sababa ye i y'a faamu adamaden nane fɔ la fɔra ko mɔgɔ adamaden bi danfɛn ala ye min kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan karamɔgɔkɛ kira ma da kuranɛ la koyi ala de ala la karamɔgɔkɛ kuranɛ ma jigi mun dalen don ala kan koyi a ma jigi kaw dalen don ala la kuranɛ nana ɲɛfɔ de o e tɛ se ka ɲɛfɔ de wala i ti kuranɛ de dɔn n'i y'a ɲɛfɔ ni nana n'a min tɛ wuli ni nana n'o dalu ye mun an t'a minɛ anw tun b'a kɔnɔ de i ka da la k'a fɔ ne ye san 30 ni kɔ kɛ ne b'a kɔnɔ ne m'a faamu ne y'a ye kuranɛ ti danbaga kumakan ye nka arabu ala kɔni u ye sɛbɛnni kɛ k'o de kumakan don mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn joli bɔn ala nɔfɛ mɔgɔw fa bɛ faga nɔfɛ mɔgɔw ba bɛ faga nɔfɛ mɔgɔw wolodenw bɛ faga nɔfɛ ala in tɛ se ka foyi bɔ foyi la a sɛbɛnni nana nkɔrɔnkɔrɔ nin k'a sɔrɔ sankolo dana a mɛnna san bayirika o y'a sɔrɔ dugukolo dana a mɛnna san bayirika n'a sɔrɔ saya bɛ yen nɔ san bayirika k'olu ta k'o bila i ka liburu kɔnɔ k'e de bɛ nin bɛɛ kɛ o tɛ koba ye o n'anw de ye saya tɔgɔ da yan ni danaya wɛrɛ b'a kɔnɔ ne i bɛ ne la cogo i bɛ na n'o dalu de ne to yen quoi i bɛ ne to yen i ka lɔnni yɛrɛ mun ye a bɛ fɔ mun ma ko lɔnni voilà lɔnni ko kuma yɛrɛ ka di e ye kosɛbɛ a bɛ fɔ mun ma ko lɔnni a bɛ lɔn cogo di mɔgɔ bɛ lɔnni sɔrɔ tuma jumɛn a bɛ fɔ mun ma ko lɔnni yɛrɛ lɔnni ko kuma ka di ye kosɛbɛ e ka lɔnni yɛrɛ walawala an ye tan e siya ni arabu siya jɔn ka kɔrɔ ni jɔn ye e siya ni silamɛya yɛrɛ an ka silamɛya yɛrɛ ta sa jɔn ka kɔrɔ ni jɔn ye e ka kulubaliya ani silamɛya jɔn ka kɔrɔ ni jɔn ye n b'a fɛ k'o dɔ i fɛ karamɔgɔ ne y'o de se wa e ye san 30 min k'a kɔnɔ dɛ i ma dɔnni de sɔrɔ i bɛ ka danaya bato de kɛ danaya ye sira in de ye ka dɔnni c'est-à-dire ka taa dɔnniya ma i n'a fɔ n'i b'a fɛ ka taa dugu la i bɛ sira de minɛ walasa i ka se o dugu la i bɛ dugu in sira de minɛ ka taa dugu la n'i ma dugu sira minɛ i tɛ se dugu la n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu n'i b'a fɛ k'a dɔn i bɛ sira de minɛ sisan n bɛ sira de don i kɔrɔ i bɛ segin ka na i kɔfɛ i bɔra yɔrɔ min na i bɛ segin ka na n b'a yɛrɛ la yen c'est-à-dire i bɛ k'a faamu de e bɔlen kɔfɛ dɛ a dɔnni nana de sisan a bɛ dɔn de e bɔra a kɔnɔ wagati min na i b'a sɔrɔ e tun t'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye ne b'a dɔn de n'i b'a fɛ k'a dɔn ne bɛ sira de don i kɔrɔ walasa e k'a dɔn ne ka débat kun de ye dɔnni ye alhamdulilayi an bɛ sira don ɲɔgɔn kɔrɔ k'a dɔn n'i ka débat kun yɛrɛ to yen fɛn ko wɛrɛ don an tɛna mɛn débat la dɛ lɔnni yɛrɛ ye mun ye voilà lɔnni ye mun ye e ka lɔnni ɲɛfɔ tan a bɛ fɔ mun ma ko lɔnni sugu jumɛn b'a kɔnɔ lɔnni ɲɛfɔ tan lɔnni ɲɛfɔba in komi ne tɛ lɔnni yɛrɛ dɔn yɛrɛ e ka kuma fɔcogo in na yɛrɛ a bɛ fɔ mun ma ko lɔnni bɛ sɔrɔ cogo di lɔnni lasiri ye mun ye ɲaama ye ko ɲɛfɔ an ɲɛna tan lɔnni ko kuma yɛrɛ ka di ye kojugu karamɔgɔ siya ko tɛ tiɲɛ koyi karamɔgɔya de silamɛya de ka kɔrɔ ni siya bɛɛ ye siya bɛɛ bɔra silamɛya de kɔnɔ hali yɛrɛ e siya bɔra a kɔnɔ ne siya bɔra a kɔnɔ e ta bɔra a kɔnɔ parce que kiraw de cira olu de cira ni dɔnni min ye olu ye ala dɔnni kɔfɛ k'o de nana bɔ o kɔnɔ cibaw nana c'est-à-dire ala ka cidenw nana ye fɛnw de nana bɔ o kɔnɔ ka bɔ o kɔnɔ ni o daminɛ ye mɔgɔya yɛrɛ ye o mɔgɔya fɛn jumɛn bɛ yen min ma bɔ mɔgɔya kɔnɔ e b'a kɔnɔ ne b'a kɔnɔ bi ko tɛ quoi o kuranɛya yira na dalu yira na ko siya bɛ bɔra silamɛya kɔnɔ n mago b'a kuranɛya la n'i y'a kuranɛya ye jan ko siya bɛ bɔra silamɛya kɔnɔ n bɛ tubi minɛ ye a kuranɛya jan n bɛ tubi minɛ ye sisan i ko lɔnni ye mun ye lɔnni lasiri ye mun ye a bɛ fɔ mun ma ko lɔnni wala i ko dalu yira na ka fɔ siya bɛɛ bɔra silamɛya kɔnɔ o dalu n b'a fɛ i ko yira na kuranɛ kɔnɔ ko siya bɛɛ bɔra silamɛya kɔnɔ o dalu yira na kuranɛ kɔnɔ o haya yira na kuranɛ kɔnɔ i ko lɔnni fana lɔnni ye mun ye lɔnni lasiri ye mun ye a bɛ fɔ tuma jumɛn ko nin ye lɔnnikɛla ye lɔnni yɛrɛ mun ye karamɔgɔ n bɛ k'i ma kɔnɔ aw kodɔnnaba ninnu a yira na ne yɛrɛ tun t'o dɔn k'a fɔ ko siya bɛɛ bɔra silamɛya kɔnɔ i b'a kuranɛ haya yira na a bɛ kuranɛ suratu jumɛn na a bɛ haya jumɛn na n'o bɔra yen karamɔgɔkɛ n mago b'a la lɔnni ye mun ye lɔnni lasiri ye mun ye a bɛ fɔ jɔn de ma ko kodɔn yɛrɛ lasiri ye mun ye lɔnni ye mun ye lɔnni bɛ sɔrɔ cogo di kodɔn yɛrɛ lasiri ye mun ye lɔnni ko kuma yɛrɛ ka di e ye kosɛbɛ kosɛbɛ a waraka an ye tan komi anw ye kodɔnbali aw ye kodɔnnaw ye karamɔgɔ n'i ko ka dɔnni f'i ye dɔnni a kumakan na bamanankan na dɔnni
o ye dɔɔni bamanankan laɲini ye dɔɔni ka kuma fɔ o kɔrɔ fɔ o ye dɔɔni de dɔɔni wɛrɛ min bɛ yen ni an ye kabiri su wɛrɛ an b'o kuma dɔɔni de la o ye ka fɛnw de dɔn fɛn bɛɛ o dɔ ye jumɛn n'i y'i bolo kɔrɔta i bolo kɔnɔ kɛra 5 ye munna kɛra 5 ye o ye dɔɔni dɔ ye dɔ ka ja dɔ ye a bolokɔni den duuru la kelen kelen dɔ ka ja dɔ ye sini si tɛ kelen munna olu bɔra ɲɔgɔn na o ye dɔɔni dɔ ye i ɲɛkisɛ o ye finman ye min bɛ yɛrɛkɛ o ye finman ye jɛman dɔ b'a la finman in bɛ jɛman kɔnɔ munna finman in ni jɛman in bɛ ɲɔgɔn na u ma ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni o ye dɔɔni dɔ ye kulo fara de bɛ kulo bɛ mɔgɔ la mais kulo fara in tɛ mɛnni kɛ fo min b'a kɔnɔ de bɛ mɛnni kɛ o fana ye dɔɔni dɔ ye. n tɛ kodɔn ye sa n tɛ kodɔn kuma ye ninnu ye yirako kɛnɛw de ye a bɛ fɔ nin ma ko yirako kɛnɛ hali ni mɔgɔ m'o f'i ɲɛna i b'o dɔn donc nin tɛ a bɛ fɔ mun de ma ko kodɔn lasiri mun di a fɔ tuma jumɛn ma ko mɔgɔ ye kodɔnna ye ɲɛfɔli kɛ i ko diya bɛɛ danna silamɛya kɔnɔ a kɔnɔ haya mago b'a dalilu la quoi. Ne filɛ ka damadɔ min ta ka kuma ye o la o ye kɛnɛma dɔɔni ye dɔɔni wɛrɛ min bɛ yen minnu fana tɛ kelen o ye sokɔnɔ dɔɔni ye n'o ye ni yɛrɛ dɔɔni ye n t'a dɔn n'i bɛ ka faamu ni yɛrɛ dɔɔni n'i b'a fɛ ka kuma o fana b'o kuma bɛ se k'o ɲɛfɔ ɲɛna dɔɔni ne bɛ ka min fɔ e ɲɛna ne ko ninnu tɛ kodɔnna ye ne bɛ ka min fɔ e bɛ nin dɔn wa ne bɛ ka min fɔ e ye tan est-ce que i b'u dɔn n'i b'u dɔn i bɛ se k'o ɲɛfɔ ye quoi a ye ɲɛna tɛ dɛ k'a dɔɔni de ko dɔn ko dɔɔni ko yeli a n'a dɔɔni tɛ kelen n'i b'a dɔn tigitigi dɛ i b'a fɛ i k'a ɲɛfɔ ye. karamɔgɔkɛ kolɔn ye mun di kolɔn bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ fɔ jɔn ma ko kolɔnna i ko kuranɛ ko silamɛya daminɛna siya bɛɛ silamɛya ye ko siya bɛɛ daminɛna silamɛya ma i dalilu kuranɛ kɔnɔ n mago bɛ dalilu de la i ma kodɔn ɲɛfɔ dɛ kɛnɛma dɔɔni e tɛna misi fɔ ne ko ne tɛ nin dɔn bolokɔni ye tan bolokɔni tɛ kodɔn kuma yɛrɛ nin ye yirako kɛnɛw de ye i m'o fɔ ɲɛ bɛɛ ɲɛ b'o la tulo bɛɛ ɲɛ b'o la ɲɛ bɛɛ ɲɛ b'o la donc kolɔn ye mun di kolɔn lasiri ye mun di a bɛ fɔ jɔn ma ko kodɔnna n mago b'o dalilu de la quoi i ma foyi fɔ yan nɔ k'o ye kodɔn kuma yɛrɛ bolokɔni ye joli ye bolokɔni den 5 n'u y'u bila ɲɔgɔn ɲɛ n ko i b'o ye ɲala de i ma kodɔn kuma fɔ ne ɲɛna o e ye min bɛ ye ɲala e y'o de fɔ e ye yeli de fɔ dɔrɔn karamɔgɔkɛ mago bɛ kolɔn lasiri kolɔn ye mun di kolɔn lasiri ye mun di a bɛ fɔ jɔn ma ko kolɔnna i ma asa walawalali kɛ fɔlɔ. karamɔgɔ ne yɛrɛ ye kuma min f'i ɲɛna n t'a dɔn n'i ye kuma fɔ i bɛ ne m'a faamu dɛ parce que ne ye fɛn dɔ kuma de f'i ɲɛna ka n'i bolo kɔrɔta e bɛ ka min fɔ ni e ni dɔ dɔrɔn t'o dɔn diɲɛ bɛɛ de b'o dɔn mɔgɔ bɛ ni hakili b'i la i b'a dɔn k'a fɔ bolokɔni ye den 5 ye o tɛ yeli ye sa yeli kɔtɛ ne ka m'a dɔn de ma n ko 5 don munna kɛra 5 ye i fana munna dɔ jɛnyara ka tɛmɛ dɔ kan ne ka m'o de ma e bɛ k'a kɛ yeli de ye ni yeli dɔn ne b'o kuma f'i ɲɛna ne yɛrɛ ɲɛ t'a la e ɲɛ t'a la mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲɛ t'a la hali ni mɔgɔ min tɛ e kɛrɛfɛ n'o tulo b'a la o b'a dɔn k'a fɔ ko bolokɔni kɔni ye 5 ye mais munna kɛra 5 ye ne mago b'o de la munna kɛra 5 ye. k'i ka kodɔn ɲɛfɔ e b'i jɔ ko bolokɔni dɔ ka jan ni dɔ ye dɔ ka surun ni dɔ ye k'o ye kodɔn ye o bɛ se ka kɛ kodɔn ye cogo di kolɔn kumaden yɛrɛ e yɛrɛ m'o ɲɛfɔ fɔlɔ yɛrɛ e ko ko dɔɔni o tɛ tiɲɛ ye wala i b'a fɔ k'i t'a dɔn ne k'a expliquer i ye voilà la science je vais t'expliquer la science kolɔn bɛ fɔ faransikan de dɔn ko la science voilà kolɔn bɛ ye de a bɛ yira de i tɛ fɛn min dɔn i t'o lɔn i tɛ fɛn min lɔn i t'o de lɔn o kolɔn de t'i la kolɔn a bɛ f'o ma faransikan na ko la science qu'est-ce que la science kolɔn n'i t'a dɔn i b'a fɔ de k'a fɔ ko kolɔn kɔrɔ de dɔɔni o tɛ tiɲɛ ye o y'a ɲɛfɔ maa minnu tɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔ minnu tɛ se ka ɲɛfɔ ne yɛrɛ t'o dɔn a kɛra 5 ye mun e k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna tan mun n'a kɛra 5 ye ni kolɔn de don e k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna tan o dogolen fɔ ne ɲɛna tan ne kɔni ɲɛ b'a la e kodɔn bolokɔni kɛra 5 ye mun n'a kɛra 5 ye an mago bɛ ko yira an na tan k'i ka kolɔn ɲɛfɔ i tɛr'i dɔn ko dɔɔni i tilara k'i kan to ko mun na bolokɔni kɛra 5 ye o ɲɛfɔ an ɲɛna tan
wala no so loni bila o nyama iko nyafa yana muna bulukoni kera duriye ne yɛrɛ t'o dɔn ne t'o lɔn tiɲɛ de ka ɲi muna bulukoni kera duriye o kolon sira ɲɛfɔ yana tan an mago b'o la bulukoni bɛ bɛɛ la hali ne m'o fɔ muna bulukoni kera duriye e k'o kolon sira ɲɛfɔ yana tan wala n'a sɔrɔ o ye ala kumakan de ye ko ɲɛfɔ yana ala y'o fɔ kuranaya ɲɛ ale ye bulukoni kɛ duriye ka da kun jumɛn kan n'a sɔrɔ a kana kɛ anw ka golofina lɔnni ye dɛ k'i jija a ka kɛ ala ka lɔnni ye o de kama ne ko n ko mɔgɔ n'i yɛrɛ dɔn k'i bɛ ala dɔn ne y'o de f'i ɲɛna n ka kuma kɔnɔ parce que e tɛ nin dɔn n'i ye nin dɔn de o bɛ bɛn ala dɔnni ma parce que ne bɛ ɲɛ b'a la tiɲɛ aw cɛ ɲinina tɛ quoi kuma de ka d'aw ye mais tiɲɛ ma d'aw ye n'i y'a f'i ɲɛna fana n'i b'a fɛ k'o de dɔn n k'i ka gɛrɛ ne b'a fɔ n k'a dogolen don wa a dogolen don wa kɛnɛma kuma de tɛ kuma tɛ vocal la groupe ka kuma ma i bɛ na de ni maa o maa b'a fɛ ni hali ni diɲɛ n'aw bɛɛ de b'a fɛ k'a dɔn a bɛɛ ka na an b'a yira o la yan ala ka diɲɛ n'aw b'a fɛ k'a dɔn dɛ karamɔgɔkɛ a bɛ fɔ mun de ma ko tonya e bɛ ka kumaw fereke ɲɔgɔn na tonya kumaden tonya bɛ mun de fɔ n'i ye ko tonya nin ye tonya ye tonya bɛ dɔn cogo di lɔnko k'i ka lɔnko de ɲɛfɔ i ma se k'o ɲɛfɔ i teri jɔ ko boloden duuru ko munna ko bolokɔni kɛra den duuru ye ɲɛma i ko ɲɛfɔba ɲɛma k'i ka ala kosɔn a kɛ kuranɛ kosɔn a k'i bɔkolo kosɔn i ka ɲɛma i bɛna ne kalanso in na quoi ɲɛma i ko ɲɛfɔ ɲɛna munna bolokɔni kɛra duuru ye karamɔgɔ i nana ne sɔrɔ gurupu kan yan n'i bɛ se k'i ka fɛn ɲɛfɔ i b'a ɲɛfɔ i tɛna se ka taa ko ne bɛ taa i tɛna fɛn fɔ ne ɲɛna n'i ma se k'o fɛn fɔ ne i tɛ se k'o fɔ ne ɲɛna fan wɛrɛ fɛ i bɛ na o ye anw fɛ an b'o wele de ko mɛndɛya donc ni dɛsɛra ka i ka lɔnni ɲɛfɔ ko i bɛ na de donc o ye mɛndɛya de ye anw fɛ donc i bɛ yan nɔ de i nana ko lɔnni kolɔn kuma de i ma se k'o walawala i jɔ ko dɔɔni kolɔn fɛn min b'a kan k'i kana ɲɛfɔ i ko bolokɔni ye juru ye bolokɔni ye duuru ye i b'a fɔ ko mɔgɔ si t'a dɔn ko bolokɔni ye juru ye e kelen dɔrɔn de tun b'o dɔn ko mun ye bolokɔni fana kɛ duuru ye o ɲɛfɔ an ɲɛna sa kɛ kodɔn kuma mana k'i bolo o la ɲɛ maa kɛ kuranɛ kosɔn ko ɲɛfɔ an ɲɛna sinon ko kolɔn ye mun di kolɔn bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ fɔ jɔ ma ko kolɔnna i ma se k'o ɲɛfɔ i nan'i jɔ ko bolokɔni ye duuru ye bolokɔni ko mun de bɛ kɛ duuru ye i kelen de n'o fana ɲɛfɔ mun de ye bolokɔni kɛ duuru ye karamɔgɔkɛ kolɔn jumɛn y'a kɛ duuru ye ɲa ma i ko ɲɛfɔ an ɲɛna e bɛ ko na ne t'e dɔn e bɛ ne fɔlɔ ma ko na cogo di e ma se ka min ɲɛfɔ ne ɲɛna i bɛ n'o fɔ ne ɲɛna min an tɛ baara kɛ tan aw mun ye kodɔnnaw ye n'aw de sera ka kodɔn kuma ɲɛfɔ ko fɔ na i m'a fɔ sisan nɔ e ma lɔnni dɔ di ne ma mais i tɛ se ka lɔnni sɔrɔ i ko mɔgɔ fana bɛɛ siya bɛɛ bɔra silamɛya la k'i kɔni n'o dalilu ye i tɛ se ka na n'o ye ka kɛ kuma ye ten dɔrɔn dalilu tɛna i nin jɔ ko k'an tɛ tonya fɛ tonya yɛrɛ fana ye mun ye a bɛ fɔ mun de ma ko tonya hali n'i taara o fana kumalen nɔfɛ i t'o sɔrɔ tuguni karamɔgɔ yɛrɛ ka kumaw bɛ ka ɲɔgɔn jɛ o i ko ne b'a fɔlɔ de ko dɔnni kumaden ye mun ye i ko ma sisan de ko kolɔn i kuma dɔ fɔ dɔnni fana ko ŋana min fana n'o tɛ kelen e mago bɛ jumɛn de la n'i tina ne bɛ se k'a yɛrɛ la cogo min na o ye o sira de n'i tina kɛlɛ t'a la o an bɛ fara ɲɔgɔn na dɔrɔn a banna parce que ne hakili la laɲini ye faamuyali de ye ani i b'a komi e bɔra silamɛya la kɔrɔlen i b'a fɛ ka silamɛya in tiɲɛ dɔn cogo min na fɔlɔ la i bɔra la ka d'a kan parce que e yɛrɛ y'a ye tiɲɛ t'a la i bɛ ka livre de kalan tiɲɛ don ko i bɛ ka livre de kalan mais livre in yɛrɛ sɛbɛnni o ye sɛbɛnni de mais sɛbɛnni yɛrɛ bɛ ka mun fɔ o yɛrɛ de jɔlen bi ɲɛden fila la i y'a ye wa o la n'i kun nana o dɔnni kun bɛ yɛrɛ e la f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ja i taara i taacogo ɲɛna wa i seginna i segin cogo fana ɲɛna t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu mais ni e t'o fɛ fiyewu an bɛ se ka fara ɲɔgɔn na parce que ne ka ko laɲini ye e ka tiɲɛ de dɔn mais i b'a sɔrɔ e yɛrɛ ka laɲini tɛ tiɲɛ dɔn ye o la an tɛna ɲɔgɔn ye kodɔn min y'a kɛ duuru ye dɛ o bɛ bɛn alahu de ma alahu de b'a kɛ duuru ye n'i yɛrɛ bɛ k'o de ɲini o de bi bolokɔn den duuru kɛ duuru ye o ye farikolo de ye a yɛrɛ dɔnni fana n'i b'a fɛ k'o de dɔn mais farikolo de ta f'i ɲɛna n'i b'a fɛ k'a yɛrɛ dɔn i bɛna dɔn o bɛ f'i ɲɛna ni o naani de kuma fɔli man di ni o y'a sɔrɔ cogo de ne fana y'a sɔrɔ sira de ye sira wɛrɛ tɛ yen ne b'a dɔn cogo min na ni min f'i ye n'o tɛ
i ma ne ka kodɔn ɲɛfɔ ko kolɔn ye mun di kolɔn bɛ sɔrɔ cogo di a fɔ jɔn ma ko kodɔnna i ma walawala o e tilala k'i jɔ dɛ bolokɔni ye 5 ye dɛ bɛɛ b'a dɔn ko bolokɔni ye 5 ye hali fiɲɛtɔ b'a dɔn k'ale bolokɔni ye 5 ye ko mun ye bolokɔni yɔrɔ jumɛn ye bolokɔniw kɛ 5 ye ne mago b'e de la e k'o ɲɛfɔ an ɲɛna sisan sinon a y'i tun ɲininkara dɔrɔn de ko kolɔn ye mun di kolɔn bɛ sɔrɔ cogo di a fɔ jɔn ma ko kodɔnna i tilala k'i ka to ko kuranɛ haya dɔ ko siya bɛɛ danna silamɛya kɔnɔ i kana n'o kuranɛ haya ye ala y'o fɔ yɔrɔ jumɛn i bɛ nkalon da ala la wa pour que i bɛ nkalon da ala la ala m'o f'i ɲɛna o kuranɛ haya t'e bolo e tɛ se k'o walawala dalu jumɛn b'i bolo o la karamɔgɔkɛ alahu ye mun ye wala alahu walawala tan k'a faamu ne yɛrɛ tɛ alahu fana dɔn ne de bɛ ɲɔgɔn na su in na fo e ka lɔnni kuma in de fɔ ne na ko alahu de bolokɔni kɛ den 5 a y'a k'a ye cogo di a y'a k'a ye cogo di o tuma e kulubaliw tun tɛ dɔn wala e bɔra kulubaliw na u si ni silamɛya jɔn ka kɔrɔ jɔn ye u si ni silamɛya jɔn ka kɔrɔ jɔn ye i ko siya bɛɛ bɔra silamɛya la o dalu bɛ min o kuranɛ haya bɛ min donc alahu ye mun ye alahu mun de don bon k'a yirila fɔlɔ ke i ko siya bɛɛ danna silamɛya kɔnɔna na o galo ye i ka kira fa a ma da silamɛya kɔnɔ a tun bɛ jo de bato a tun bɛ alahu bato kira fa tun ka kantigɛ alahu la i ye sira kalan sira rasulula ye jo dɔ tun bɛ yen nɔ u b'a wele ko alahu yemenitu de tun b'a fɔ ubali ma ko alahu mamadu bangera ka sɔrɔ ye jo o alahu dɛ u tun bɛ alikaba la minnu n'o ubali de ye n'o alahu yemenitu tuma na u b'a fɔ labayika la allahumma ubali labayika la mamadu nana ka ubali bɔ a la ka sɔrɔ kira ma bange fɔlɔ alahu tun bɛ arabu bolo jo de don o bɛ se ka kɛ bolokɔniden 5 ye cogo di o lɔnni bɛ se ka kɛ bolokɔniden 5 ye cogo di alahu ɲɛfɔ tan cɛ moriw ka nin ziirinkanfɔ ninnu anw to tɛmɛna ninnu bɛɛ kan koyi karamɔgɔ bɛ ka taa baga arabuya ma mun de la an fa dama kun ye siya jumɛn de ye e kɔni e ma bɔ an fa dama de la cɛri di an fa dama kun ye siya jumɛn de ye an fa dama kun silamɛ kun tɛ yan kuranɛ kɔnɔ silamɛya fɔlɔfɔlɔ o dira mamadu de ma wa i ye galo silamɛya ye kira 50 silamɛya yɛrɛ kira ye 25 de ye ibrew ka kira ye 50 de ye kira musomanw caman b'o la silamɛya ye abarahamu ko sɔrɔ ibrew de bolo a y'a sɔrɔ olu de bolo ka adama ko sɔrɔ olu bolo ka fɛn ka yɛlɛma k'a la voilà alahu tɛ mamadu ka kuma dilannen ye a bangera kana sɔrɔ a benba arabuw bolo alahu tɛ dɔwɛrɛ ye joko boli de don boli kɔ de don i m'a ye kira fa tɔgɔ ye ko abdala a tɔgɔ ye ko abdala ala jɔn a fa ka ala ani mamadu ka ala danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ a fa dun tun bɛ fɛn min bato o de ye ala ye o dun ye jo de ye a fa dun tun tɛ silamɛ ye i nana adama ko kuma fana la tuguni aw fa adama o jɔn ye e bɔra adama la sira jumɛn fɛ e benba jumɛn bɔra adama la ko ala y'o fɔ ko golofin bɔra adama la ka na golofina sigi a ko ne ye nanzaraw ta fɔ kuranɛ kɔnɔ ye a ye arabuw ta fɔ mais e golofin ta fɔra yɔrɔ jumɛn k'e bɔra adama la ala magara aw la cogo di adama siya e k'o ɲɛfɔ ne na tan kuranɛ kɔnɔ ala ko adama siya ye siya jumɛn ye n b'a fɛ ko o diyan tan sinon bibulu kɔnɔ a bɛ yen tawurata fana kɔnɔ a siya bɛ yen mais a bɔra siya jumɛn na e yɛrɛ bolo ala n'a kɛra donc e yɛrɛ kuranɛ kɛra karamɔgɔ alahu ma fɔlɔ muhamadu la sa kisi nɛma b'a ye a fɔra ko an fa adamaden a ma fɔ ko komi e yɛrɛ kuranɛ kala ko ala ye adama da ko tilale danni na ko a ye a fɔ mɛlɛkɛw ye ko k'u kana ko an fa adama ka danfɛnw tɔgɔ f'u ye o bɛ o ala ni alahu yɛrɛ tɛ kelen ya alaw ka ca dɛ n'i taara ebrew ka fɛ yen nɔ olu b'a fɔ ko yave n'i taara olu b'a fɔ ko adonayi tawurata kɔnɔ olu b'a fɔ adonayi olu t'a fɔ ko alahu olu tɛ alahu dɔn alahu ye arabukan de ye n'i taara injila kɔnɔ olu b'a fɔ ko yave yali alahu ko kuma fɔra ye wa olu fɔlɔfɔlɔ dun de ye adama ko kuma ɲɛfɔ olu ma alahu ko kuma f'u fɛ yen alahu ye arabukan alahu bɔra min e bɛ ka fɛn ta n ko mamadu fa a wolo fa a tun bɛ ala jumɛn bato yala a ka ala ni mamadu ka ala sugu jumɛn don
karamɔgɔ Alahu mana kɛ arabukan min ye e yɛrɛ k'i tulo wolo ta i tulo dɛsɛ ɲara min b'a la tirintiri min b'a la arabu sɛbɛnni de i bɛ ka fɔ min ma ko arabu sɛbɛnni Alahu de o Alahu de sɛbɛnni don a kɔnɔ i k'a lajɛ ka ɲɛ ban i y'a faamu e tɛna n'i ka kuranɛ haya yangaw ye wa i bɛ ka min fɔ a bɛ kuranɛ haya jumɛn na Mamadu fa a wolofa a tɔgɔ ko Abdala silamɛma tɔgɔ da josɔnna boli batola o de y'a tɔgɔ da Abdul Mutalibu yɛrɛ ye jo de ye o y'a mɔkɛ de ye Mutalibu o ye jo 360 min bɛ bato alikaba la Ala o ye jo 360 yɛri n'i b'a fɛ ka nin dɔn jo 360 min bɛ bato alikaba la i b'a sɛrɛfɛ dɔn alisi i b'u tɔgɔ kelen na dɔn karamɔgɔkɛ Alahu ye arabu ka jokɔrɔ de ye u ka bolikɔrɔ de don u tun bɛ alikaba la minnu ko labayika la Allahumma u Allahu ma u b'a labayika la yemenitigiw de tun mana na olu de tun b'a fɔ u b'a ma ko Allahu jo de don boli Mamadu fa tun kan ka kantigɛ boliw de la a ka kuma bɔ ni ɲɔgɔmɛ 100 ye k'a mɔkɛ ye layidu ta ko n'i ye den 10 sɔrɔ n bɛ den fɔlɔ saraka n bɛ denkɛ dɔ saraka o jo ye a tun b'o ɲɔgɔmɛ faga de kɛ e kana ni dalilu ye ko Adama y'a fɔ cogo di k'a y'a fɛnw tɔgɔ fɔ nin bɛɛ kumaw de ye jɔyɔrɔ tɛ mun la quoi o ɲɔgɔnna wuya finma tigɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ nkalonfin e yɛrɛ ta tɔ kɛra nkalontigɛ de ye i ka Ala ma min fɔ k'a ko fɔ dɛ Ala bɛ bɔn komi aw golofin yɛrɛ niyɔrɔ tɛ arijinɛ kɔnɔ komi aw fana tɛ don arijinɛ o parce que arabu de mankutu bɛ arijinɛ kɔnɔ ni jɛmanw jamanakaw de mankutu bɛ aw golofin aw mankutu bɛ jahanama de kɔnɔ ayi i n'a fɔ u ka hadisa y'a ko yira cogo min na ko aw ye jahanamadenw de ye wa Ala t'aw fɛ a kira t'aw fɛ parce que Abu Dawud aw ka hadisa sɔrɔ olu de b'o fɔ parce que o de la b'aw bila nkalontigɛla arabu Ala ye quoi foyi tɛ tulo la k'o bɛ Alahu fɔ ɲɔgɔnna ziirin tɛ dugukolo sanfɛ ni e yɛrɛ kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si ma ɲɔgɔnna nkalon tigɛ ni kulo kan yan fɔlɔ e de y'a wolo ko jo e de ye boli fɔ mais tɔgɔ wɛrɛ b'a la i n'a fɔ tɔgɔ wɛrɛ b'e yɛrɛ la i tɛ min dɔn i yɛrɛ la tɔgɔ wɛrɛ b'a la mɔgɔ ye a fɔ ko jo de sinon jo tɛ o tɔgɔ wɛrɛ b'a la min ni jo tɛ kelen i y'a faamu i n'a fɔ tɔgɔ wɛrɛ b'e la min ni tɔgɔ yɛrɛ min fɔra e ma min n'o tɛ kelen wa o tɔgɔ kɛlen don ka fɛn bɛɛ de minɛ i bi Ala fɛ o t'a fɛ o tɔgɔ in kɛlen don k'a bɛɛ minɛ wala n t'a dɔn n'i bɛ ka kuma fɔ e bɛ fɛ k'a kɛ nkalon ye o ne kelen dɔrɔn de y'a fɔ parce que ne kelen dɔrɔn de b'a dɔn nin kulo kan cɛ tɛ nin kulo in kan ne bɛ ka nin min fɔ n'o b'a dɔn ni cɛ bɛ yen k'o ka bɔ k'a fɔ k'a b'a dɔn o cɛ t'a dɔn o ɲɛ bɛ kulo de la ne ɲɛ bɛ min na kulo la ani e ɲɛ bɛ min na kulo la o kelen tɛ o i bɛ k'a fɔ ko cɛ ne kelen de b'a fɔ parce que ne kelen de b'a dɔn ni dɔ wɛrɛ b'a dɔn ka bɔ k'a fɔ kɛ Ala ye jori sa Ala ye jori ma a tɛ se ka foyi kɛ foyi kana lafasa Ala bɛ ka arabu ka boliw de lafasa ya ko Alaw bɛ kulo la ma e fɔ mɔgɔ si ma ni nkalon tigɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ aw i ka karamɔgɔ foyi ma ni ɲɔgɔnna nkalon tigɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ hali ka karamɔgɔw n'u ka tɔgɔ nkalon tigɛ ba u ma deli ka nkalon tigɛ ko Alaw kulo sɛbɛnnen bɛ kulo la mɔgɔ si ma ni ɲɔgɔnna nkalon tigɛ dugukolo sanfɛ fɔlɔ ne e tɛ mɔgɔ si ma ni nkalon mɛn fɔlɔ ne e kelen tɛ bon arabu boli bato bɛ tan de dɛ a b'i bila nkalontigɛ la de arabu kabakurun bato bɛ tan de ko Ala ye kabakurun de ye a bɛ alikaba la ye n'i taara i jigi i bɛ laɲini k'a fɛ i b'a sumusumu i b'a fɔ a ɲɛna ko Ala mago bɛ nin na Ala mago bɛ nin na aw bɛ kabakurun bato la yɛrɛ de faralama filɛ de ye a ka kuma ka ca a tɛna ni lɔyiri foyi ye hali bi kuma lɔnni minnu i ɲininkara ko lɔnni ye mun ye i tɛ sera k'o ɲɛfɔ lɔnni mun ye lɔnni bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ fɔ jɔn ma ko kodɔnna e ma se k'o ɲɛfɔ i bɛ jɔ tuguni ka nkalonfin ba tigɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min ma deli ka nkalonfin tigɛ k'o tulo fɔra kɔnɔna na ko Alahu de sɛbɛnnen bɛ yen nɔ k'a cɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ yɛrɛ mɔgɔ si tɛ nin nkalon sugu tigɛ ne tɛ o mɔgɔ si tɛ nkalonfin ba tigɛ diɲɛ lawutawulu nkalonfin ba in c'est à dire diɲɛ kɔnɔ c'est à dire maa min tɛ n'i kelen tɛ maa si tɛ nin nkalon tigɛ i karamɔgɔ t'a fɔ i ka kira ma fɔ foyi ma fɔ nin ye kelen pe de ka nkalon ye i kelen dɔrɔn de ta ye nin ye Ala ye jo de ye i ka kira fa tun bɛ jo de bato
i ka kira fa tɔgɔ ko Abdala Jo Batola de y'a tɔgɔ da o Jo Batola in dɛ o min y'a tɔgɔ da dɛ o y'a tɔgɔ da Jo min na dɛ a tun kan ka kan tigɛ o Jo la taa sigi sira Rasululahi kɔnɔna na arabu y'u ka Jo Bato de la ɲa u ka Jo Batola ɲa k'a fɔ ko u ka ala kuma na k'i sigi ko ju fɛ sa u bɛ sɛbɛnni min kɛ don min na i ma y'a fɔ Alisa ninnu kɔnɔ ko kira ninnu tun bɛ taa banakɔtaga de kɛ kɛnɛ ma u bɛ wulukolow ni kolow ni a tɔgɔ falibow ni kalaw kɛ ka wala yaya donc u ye nin ko dilan de ka binkani ta sa ka mɔgɔ dɔw sɛgɛrɛ walasa olu bɛ se ka yamara sɔrɔ ka bin mɔgɔw kan hali kɔko ji tun tɛ arabu bolo arabu Jo Bato de ye a cari aw ta kabakuru min bato quoi a hɛrɛ kan kan quoi sinon ka nkalon e yɛrɛ ye nkalonfin tigɛ diɲɛ kɔnɔ bi maa si ma tigɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ donc e yɛrɛ man kan ka kɛ lanaya mɔgɔ yɛrɛ ye fɔlɔ voilà karamɔgɔ an ka yetaw tɛ kelen o e ni ɲɛ bɛ minɛ ɲɛ t'o la an ka yetaw tɛ kelen komi n'i ka kuma fɔta bɛ se ka gɛrɛ e ma i b'a minɛ k'a kɛ i ka nkalon ye ne y'a kɛ nkalon ye e bolo nkalon de kɛ nka ne ye tiɲɛ de ye ɲɛden fila la ne ye tiɲɛ ye ɲɛkisɛ fila de la n y'a mɛn n y'a fɔra n ye n y'a ye ɲɔgɔnna tɛ ne y'a ye de bilayi yɛrɛ fɔ tɛ dɛ ma foyi ma gira ne ma i ye nkalon dɔrɔn de tigɛ nkalonfin wuyafin yɛrɛ yɛrɛ kɔni i bɛ gira dɔw ma hali ka ala tɛ kuma tɛ gira ne ma jango ye ta i bɛ ala min bato arabu ye sɛbɛnni min k'i ka ala tɔgɔ la u ka kuma ma gira ne ma jango ye ta cɛ i ma nkalonfin tigɛ diɲɛ kɔnɔ c'est-à-dire silamɛ ma nkalon tigɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ e ta in kan fɔlɔ hali k'a fɔ ko i tɛgɛ di ala ma o ka fisa n'e ta min voilà depuis ka dugukolo dan i ɲɛ bɛ kulo la tɛrɛ cɛ silamɛ fana bɛ taa ni cɛ arabu ka boli bato ye diɲɛ ka wuyafin ba in tigɛ wala ye boli de ye kira fa tun bɛ boli de bato Jo Batola de don Jo Batola juguba a fa mɔkɛ ye Jo Batola juguba a ba ninnu bɛɛ ye Jo de bato a fa tun bɛ Jo min bato fa in yɛrɛ tun kan ka kan tigɛ o la n'o ye Alahu ye u bali kabako dan filɛ ne bɛ k'o de f'i ye karamɔgɔ i ba fɛn min don i y'o de kɛ nkalon ye sa n b'o f'i ye n ko ala ko tɛ fundala tɛ n danaya dɔrɔn tɛ ɲɛ ka yeli de don mɔgɔ min b'a ye de n'a bɛ da n'a bɛ wuli n'i t'o dɔn i b'an ka kuma kɛ nkalon ye i ka faamuya bɛɛ n'i ka faamuyali cogo tɛ a tɛ baasi ye o an kɔni b'a dɔn ala barika la n'an ka kotigiw barika ani ala kira Mamadu barika kisi ni nɛɛma ye karamɔgɔ ale tɛ se ka tonya ɲɛfɔ tonya ye mun di i tɛ se ka ɲɛfɔ i tɛ se ka i ka kuma kelen i bɛ fɛn fɔ i tɛ se ka si walawala e ɲininkara ko kolon ye mun di kolon lasiri ye mun di a fɔ jɔn ma ko kolon i dɛsɛra k'o ɲɛfɔ i nan'i jɔ dɛ bolokɔniden duuru bɛ tan dɛ ko mun ye ko bonya kɛ bolo i jɔ ko o de ye Alahu ye ni ɲɔgɔnna ziiri tɛ tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ o Alahu yɛrɛ ka sɔrɔ o boli de ye ka sɔrɔ mɔgɔ ma bange i nan'i jɔ ko adama bɛ tan dɛ adama e yɛrɛ a kuranɛ haya tɛ na foyi tɛ na fo k'i da sago fɔ arabu ala ko mɔgɔ min bɛ jeli ko mɔgɔ min b'ale kumakan yɛlɛma k'ale kumakan yɛlɛma n'i b'a fɛ n b'o kuranɛ haya di ma sisan k'ale kumakan yɛlɛma ka k'i da sago ye ko e ye kafiri de ye e kan ka jeni komi e yɛrɛ ye golofi ye e mankutu tɛ arijinɛ kɔnɔ e kan ka jeni fana kɔrɔlen donc o nafa tɛ e o la quoi donc parce que arabu ka hadisaw y'a yira k'a fɔ ko e ye kafiri de ye golofin k'i bɔra nɔgɔ de la i ye nɔgɔ de fana ye ko aw e bɔra si min na ko o ye jɛnɛya kɛ kulun kɔnɔ wa yɔrɔ jumɛn de k'o de kosɔn ko danga wulili ko aw golofin golofin na ko danga de y'aw golofin arabu y'a sɛbɛn u ka jiburu kɔnɔ ten ko danga de y'aw golofin pour que e ka danga ka wuli f'e golo ka jɛ de e golo dun ma jɛ n'o kɛra jahanamadenw mankutu ye finya de ye dɔw bɛ taa jahanama kɔnɔ e y'a ye e dun ma se k'a ɲɛfɔ e ye mun de ye ko mɔgɔ tɔw ma min ye e dun tɛ se ka ɲɛfɔ i ko k'i y'a ye k'i y'a ɲɛfɔ i tɛ se ka ɲɛfɔ i nana tɔgɔ fɛnw ta k'olu kolokolo ka bari tugutuguw kɛ i tɛ se ka mun ɲɛfɔ fana jɔn y'a fɔ k'a tɛ se ka ɲɛfɔ ne y'o f'i ɲɛna e k'i hakilina ye e yɛrɛ de bɛ ka kumaw de ta ka ne ka kuma kɛ i ka hakilinataw fɔ ne ka kuma na est ce que ne y'a fɔ n tɛ se ka ɲɛfɔ n ko sokɔnɔ ko dɔ don n'i b'a fɛ ka e yɛrɛ t'a fɛ ka ɲɛfɔ n'i b'a fɛ ka ɲɛfɔ de i bɛna ko bɛ ɲɛ yɛrɛ jinɛ de don ni jinɛ fɔra kɛnɛma o t'a bɔlen jinɛ la t'a kɛlɛ kɛnɛma da ye bon a tɛ fɔ kɛnɛma ko tɛ n'i b'a fɛ k'a dɔn i b'i ma a bɛ ɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔkɛ kuranɛ haya filɛ min b'a fɔ ko aw tigilamɔgɔw ye kafiriw de ye ko
aw tigilamɔgɔ ninnu ko aw de b'a aw hakilinata don ala kumakan na ko ala ma min fɔ aw ɲɛna k'aw k'a dɔn ko jangata babaw ɲɛ ka kuranahaya filɛ nin ye donc ka d'a kan aw ye mori bɔnaniw de ye aw ti foyi la ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye ka namara labɛn ko ala ko nin bɛ sɔrɔ ala la ka sɔrɔ foyi t'aw bolo aw bɛ ka mɔgɔw gosi de ko gundo ko bɛ kɛ ala ko la nafa jumɛn b'a la gundo telefɔni dilan gundo b'e bolo wa ala ko de y'o ya bana jugu dɔ bɛ yen nɔ ne bɛ se ka furakɛ ala ko tɛ wa ala tɛ sɛbɛn ni foyi ye o lɔnni bɛ ne la bana jugu 3 bɛ yen nɔ n'a y'i minɛ ne bɛ se ka furakɛ donc ne dun o tɛ bɔ ala o tɛ ma bɔ ala yɔrɔ ne t'o kɛ gundo yɛrɛ ye parce que i tɛ fɛn min dɔn o de a fɔ de ma ko gundo e bɛ dɛsɛ ka ala yɛrɛ ɲɛfɔ ko ka tɛ e sɔrɔ yen nɔ o ye mori bɔnaniya de ye ne yɛrɛ mana o mori jugu sɔrɔ yɛrɛ ne ka jugu o de ma morikɛ tɛ se k'i jɔ ka ziiri la ko gundo dɔ b'ale bolo a bɛɛ nanfigi a bɛɛ jɛnɛyakɛla a bɛɛ so a bɛɛ walimuso jɛnɛyakɛla ye a bɛɛ bɛ balo nkalon na kuranahaya filɛ min b'a jira k'a fɔ ko aw ye ko jangataba bɛ aw ɲɛ k'aw de b'aw miirina fɔ ala ma min fɔ ka sɔrɔ arabu ala y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ko kuranɛ in surtout Yusufu laban na ko fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ i miiri bɛ se fɛn bɛɛ ma mais aw bɛ ɲininka aw tɛ se ka na fɛn min bɛɛ kuranɛ aw tɛ se ka na n'o ye alors que parce que tiɲɛ tɛ fɛn bɛɛ t'a kɔnɔ i nana ala hukuma la sa ko ala wu de ko adama ziiri bɛ tɛmɛ na kan n ko tawrata fɔlɔ de ye adama ko kuma ɲɛfɔ tawrata ma min fɔ arabu ala bɛ se k'o dɔn n ko u y'a copier tawrata de kɔnɔ u y'a copier injila de kɔnɔ k'olu kumakanw bari ɲɔgɔn kan k'u sen d'a kan tawrata kɔnɔ ala ma ye den 3 de sɔrɔ injila kɔnɔ den 3 kelenw de bɛ yen kuranɛ kɔnɔ k'a ye 2 sɔrɔ ko 2 fɔ 40 kɔ o ye wana nkalon lajɛ ala de kumakan bɛ falen yan ka falen yan fɛ alijinɛ ni jahanama tɛ tawrata kɔnɔ injila kɔnɔ alijinɛ muso tɛ o alijinɛ kɔnɔ o dɔlɔ kɔji tɛ yen foyi tɛ yen o alijinɛ kɔnɔ aw dun ka alijinɛ i bɛ jɛnɛya kɛ alijinɛ kɔnɔ fo mɛri ko muso 70 kɔ o yɛrɛ y'a disa de sinon muso sinsanfa muso pariki de bɛ alijinɛ kɔnɔ ni ɲɔgɔnna nkalonsiw lajɛ ka fɛn tugutugu ni bari e yɛrɛ dɛsɛ ko k'i bɛ ala ye i tɛ se ka ala ɲɛfɔ e bɛ fɛn min ye e dɛsɛra k'o ɲɛfɔ ko fɔ y'e sɔrɔ i fɛ yen nɔ n'o ye mori bɔnaniya de ye ne ka jugu mori bɛnani de ma karamɔgɔ kuranɛ ko fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ kuma dɔw la kuranɛ ko i bɛ ala min fɔ dɛ i ka ala in dɔn kɔnɔ sani i k'a bato wala ni ala dɔn i bɛna sɔrɔ ka fɛn minnu dɔn ala ma bɔ dɔnni kalan ninnu na koyi ala ko ko dɔnni de n'i y'a dɔn i bɛna fɛn min dɔn n'i y'a dɔn ko n'i b'a fɛ k'a dɔn fana k'i yɛrɛ kun dɔn n'i yɛrɛ kun dɔn i ala dɔn n'i y'o dɔn i bɛna fɛn min dɔn ne y'a faamu sa e ko ala ɲinina tɛ e ni dɔn ko de la an dɔn ala ka faamuyali ko ɲuman na ani ma n bɛ ka min f'i ye ala k'a faamuyali ko nɔgɔya e tɛ ala dɔn sa sɔnni kira ka bange o ala ko in tun bɛ cogo di arabu fɛ yen de pour que an ka ala ko in baro kɛ sa wala sɔnni arabu kira ka bange sɔnni kuranɛ ka sɛbɛn ala ko in tun bɛ arabuw bolo cogo di u tun bɛ ala in dɔn wa u tun t'a dɔn de ala in taba an ka ɲɛfɔ sɔnni arabu kira ka bange sɔnni arabu kira ka bange a ka sa ka san 18 kɛ kuranɛ ka sɛbɛn arabu tun bɛ ala dɔn wa u tun t'a dɔn sɔnni arabu kira ka bange n b'a fɛ k'o de dɔn quoi ala ko kuma in a nana cogo di de sɔnni kira ka bange a tun bɛ arabuw bolo cogo di wala arabuw tun t'a dɔn de u tun b'a dɔn minɛn jumɛn kɔnɔ i bɛ kuma min fɔ o ni mori bɔnaniyakanw de ye
bato mun kɔnɔna na bato mun kɔnɔ kumaw de ka a tɛ passé an ka tasa cogo sɔnni arabu kira yɛrɛ ka bange o ala in yɛrɛ a tun bɛ min de sɔnni arabu kira ka bange k'a fɔ ko ala mɔgɔ si t'a fɔ ko ala ni arabu tɛ anw bamananw anw ne ye fila ye an b'a fɔ ko lamdɔ wala gɛnnɔ mɔgɔ si b'a fɔ wende sinɛfo b'a fɔ kilɛ wala kɔlɔjɔlɔ fɛnw b'a fɔ mɔsiw dɔgɔnɔw b'a fɔ ko ama bɛɛ n'i ka damaga tɔ tubabuw ko dieu jufu ko yave bɛɛ n'i ka damaga tɔgɔ fɔ cogo don ala in tun bɛ arabuw fɛ yen a tun bɛ cogo di foli bɛ débat kɛnɛ kurusinporo bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ bawo ni batumu mɔgɔ ninnu ne falen ninnu na koyi depuis nin ko ala tɛ dɔn sugu t'a la kɔlɔ t'a la ale tilara k'a fɔ k'ale bɛ ala ye ɲɛ yɛrɛ la depuis don ko bɔn ko silamɛ banabagatɔ dɔw kuraw filɛ nin ye mɔgɔ don mɔgɔ minnu de don voilà mɔgɔ don mɔgɔ minnu de don u bɛ hakili de sɛgɛn n'u ye hakili sɛgɛn dɔrɔn o tigila mɔgɔ don u da fɛ hakili sɛgɛn sira bɛ yen nɔ psychologiquement comme nous sommes des anciens des professeurs de formation il y a une sorte de récitation ou bien fɛn o tɛ ala ko kuma yɛrɛ ye i ka fɔ dɔrɔn donso kɔnɔ ale ye mot kelen n'i y'a terminologie hakɛ dɔ bɛ yen nɔ n'i sera ko a fɔ ko mɔgɔ ka répéter donc a bɛ ka fɛn min répéter dɛ donc o de bɛ to ka na a ɲɛ o bɛ tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ quoi donso kɔnɔ i b'a ye i hakili bɛ fɛn min na ko kan ka donso kɔnɔ donc o bɛ donso kɔnɔ donc f'i ka se tuma da hakɛ dɔ ma i concentré len donc an bɛ ninnu kalama kosɛbɛ olu ye psychologie nasira dɔw dɔrɔn de ye o ni ala ko tɛ ɲɔgɔn sira la quoi o bɛ kɛ mot bɛɛ la hali ni m'a kɛ ni ala tɔgɔ ye o bɛ kɛ fɛn o fɛn n'i y'o miiri k'a fɔ ko i bɛna o de wurudi kɛ i t'a sɔrɔ quoi i t'a fɛn sina sɔrɔ mais a bɛ nin ɲɛkɔrɔ a bɛ na i hakili la quoi c'est-à-dire a bɛ coller subconscient na a bɛ baara kɛ subconscient na donc la force même de répéter quoi voilà nin kɔni tɛ hali nin t'a morigana ɲɛnama yɛrɛ ye nin t'a ɲɛnama yɛrɛ voilà bari morigana ɲɛnama tɛ kuma tan quoi